Ambalmao anumla Mohamed Touré kabo Washington DC VOA soba kono no studio DC yano Amerique faba kono na biye sibiri do no février kalo otle mugan nana samba fla oni mugani nane aywa amba fo jemukan o sigira ni wati kerenkeren na biya tako kemenani ni biwulo nae aywa ambe soro Bamako fiyen turukala kemeni fla sanfɛ Bamako na laminu ambe soro fana radio parisien na no ye tomiya ye san marala bi kononton tomi segi ambe soro aywa buguni radio kumase kan bi kononton oni fla mopti ambe soro radio oronana bi kononton ni saba oni tomi fla kan tumutuka ambe soro bi kononton oni saba kan gawta ambe soro fiyen turukala kemeni woro oni tomi kelen kan ambe soro fana bololo siraw fɛ aywa kerenkerena anga Facebook page la no ye VOA Bambara anula anga jemukan kon kene sigira ni wati kerenkeren na anga foli be an lamɛbagaw be Mali kono ani Mali kɔ kan ni munu fana be ka mafle ni wati kerenkeren na fiɲɛ sira fɛ no ye Facebook ye aywa bi anga babu abina tali kɛ aywa kumakan min daminɛna kabini bɛjɛ fanga sigira Mali la n'a tun bɛ fɔ a ma ko ka jɛ ani sisan o bɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli walima foroba nafolo dun kojugu o bɛ kɛlɛ cogo jumɛn jamana kɔnɔna na n'a hakili b'a la sigikafɔ lajɛrɛba dɔ kɛra Bamako o sigikafɔ na n'a bɛ wele ko Grandes Assises de la Refondation u y'a laɲini fana o jɛmukan na sigikafɔ la kɛrɛnkɛrɛn na fɛn kelen minnu bɛ fɛ o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ jamanatigi fana kuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ka san yɛlɛma foli na n'o ye janvier kalo tile 7 na a y'i sinsin o kan ko fo baara de ka kɛ yaasa ka nin kojugu ninnu ban ani k'u kɛlɛ jamana kɔnɔ nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye nin waati nin na yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ la jamana kɔnɔna na barisabu bi m'a bila sen na dɛ kabini ayiwa n b'a fɔ ATT tile ni jɛkulu sigira sɛgɛsɛgɛli jɛkulu n'o ye vérificateur national fɛn o ka cɛkɛda dun sigira o ye baara caman kɛ cisamaw bɛ kɛ san o san ko minnu kɛra jamana kɔnɔ nafolo dunko na nka a bɛ bila kɛrɛfɛ sisan furancɛ fanga kelen bɛ k'a kɛ u ka baaraba dɔ ye a daminɛna aw yɛrɛ bɔra kalama nin kɔsa na a yɛrɛla jabaraniw na ka taa EDM na ka taa se fo foroba sobaw minnu bɛ dugu kɔnɔna na minnu feerela ayiwa da juman na jagokɛlaw dɔw ma ani maa wɛrɛw ma ka fara i n'a fɔ ɲɔgɔndan minnu kɛra ka don foroba baara la n'o ye fonction publique examen minnu kɛra bɛɛ y'a ye min kɛra nin tile filanin na ka fara fɛn caman wɛrɛ kan jamana kɔnɔ nka sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni fɔli duman ye yanni an ka segin ka na kuma di an ka dunanw ma ani aw yɛrɛ minnu y'an lamɛnbagaw ye. Mashika koni ya teno bali mashika juu ya teno bali mashika koni ya teno bali mashika juu ya teno bali mashika koni ya teno bali mashika juu ya teno bali mashika koni ya teno bali ayiwa an balima an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn walima k'an mafilɛ waati kɛrɛnkɛrɛn na an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye n y'a fɔ cogo min na an ka kuma daminɛna na an ka bi babu a bɛna tali kɛ yuruguyurugu o ni dunko jugu
Mali furuba nafolo la jamana kono barsabu ni ya san caman kabini bɛjɛ fanga sigira ni bɔra k'a fɔ cogo min na ka taa Alpha Omar Konare ka fanga na kana bila ATT la fo ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita ka fɛn na ani an bɛ furancɛ fɛn na sisan fanga min kɔnɔna na sisan olu bɛɛ y'a ɲini ka yuruguyurugu ni kɛlɛ nka mun de bɛ k'a gɛlɛya taabolo ɲɛnama de bɛ yan min bɛ se k'a kɛlɛ jamana kɔnɔna na barsabu caman fɔra caman kɛra nka hali bi dɔ bɛ ka a jɛ aw fɛ yala o kɛlɛ taabolo o kan ka falen wa ayiwa fɛɛrɛ kura jumɛn bɛna se ka boloda ka yuruguyurugu ni kɛlɛ jamana kɔnɔ a ɲɛma yɛrɛ quoi aw yɛrɛ aw ko di o ko la o kama ni aw b'a fɛ ka da don an ka bi jamukan na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu 2 1 2 fu wɛrɛ 2 69 ani fu 1 2 ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ayiwa an ka bi duna o ye monsieur Madu Ɲare ale ye dugudentɔ kankɔrɔsigi ye n'an b'o wele ko RAMCDL réseau des associations maliennes de lutte contre la corruption et la délinquance financière Mali la ye ayiwa u ka wulikajɔ caman kɛra ayiwa a dɔnnen do fana u ka baarakɛda caman fana de bɛ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka hakilinaw d'anw ma nin jamukan nin kɔnɔna na an bɛna an tɛgɛ sama olu caman ma nka bi bi na an ka dunan min b'an bolo sisan o ye Madu Ɲare ye monsieur Ɲare i ni wula Mohamed ani wula i ni ce an bɛ n bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen diyara n ye kosɛbɛ ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan an bɛ ka kuma yuruguyurugu kɛlɛli de kan n'a bɛ ɲini ka san 30 bɔ ni kɔ bɔ Mali la fanga mana na u b'u ɲɛsin fɔlɔ min ma o ye ayiwa foroba baarakɛda ninnu nafolo min bɛ se ka tiɲɛ o yɔrɔ kun na dunko jugu ni ayiwa o gɛlɛyara kosɛbɛ jamana kɔnɔ f'a bɛ ka don n'i y'a ta kabini ɲɛmaaw fɛ fo ka n'a bila plantɔnw na minnu ye cidenw ye ayiwa mara yɛrɛ kɔnɔ sisan a kelen bɛ ka degun caman don i n'a fɔ jamana sɔrɔ ko fanfɛla la ani k'a lase jamanadenw yɛrɛ ma nka an minnu bɛ nin baara la nin y'a waati jan ye aw bɛ ka kunnafoniw cari aw ni famaw fana bɛ hakilina falen kɛ a ko la an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa yuruguyurugu kɛlɛ nin a bɛ fan bolo a bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ a bɛ sen jumɛn kan yɛrɛ i bisimila ayiwa bon o ɲininkali diyara n ye d'abord an b'a fɔ ko yuruguyurugu dɛ f'a ka fan fɔlɔ yuruguyurugu ye fɛn jumɛn n'i ye Banque mondiale ka hakilina lajɛ ko yuruguyurugu ye wale ye waleya min bɛ yen n'i b'a kɛ forobaca kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ forobaca kɔnɔna yɔrɔ dɔ la o bɛ waleya dɔ ta walasa ka tɔnɔ ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma min n'a man kan walima ka tɔnɔ kumanja mɔgɔ dɔ ma min n'a ka kan o de ye yuruguyurugu yɛrɛ n'a fɔ ma ko la corruption bon anw y'a baarakɛlaw ye anw ka u b'a fɔ ko yuruguyurugu a fɔ ma ko domaine connexe ale ni a b'a fɔ ko surafɛndi o de ye yuruguyurugu ye la corruption a fɔ min fana ma ko délinquance financière o ye ka foroba wariw k'u ŋanamu donc o fɛn fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye yuruguyurugu fɔ yɔrɔ min na n'o ye surafɛndi y'a fɔ yɔrɔ min na i bɛ se ka foroba wari duni fana fɔ o yɔrɔ la c'est pourquoi nin fɛn fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye f'u ma ko domaine connexe quoi o hakilina fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye maintenant pour que k'i ka ɲininkali jaabi y'a a fɔ i ka kuma tɛmɛnen la ko waleya caman kɛra walasa ka yuruguyurugu depuis Musa ka waati kana se fɔ Alpha ka waati fo kana se laban bon ko ka jɛ opération kulubajɛw tɛmɛna opération taxiw tɛmɛna IBK nana ka waati kɛ o fana y'i kɔkɔ da kɛlɛ la fo kana se transition kɔnɔna ma en fait yuruguyurugu kɛlɛ an bɛ waati min na sisan an bɛ se ka fɔ k'a ye farikura de ta an b'a fɔ k'a ye farikura ta sinon kɛlɛ ma daminɛ fo a tɛ fɔlɔ bon a ye farikura min da sisan hakili ɲinini de kan ka kɛ yalima est ce que yuruguyurugu ye farikura min da sisan est ce que o de y'a taabolo ye est ce que n'an taara o dynamique kɔnɔ est ce que o bɛ se ka nɔbɔ a la walima est ce que dɔ de kan ka fara o kan o kan ka yɛlɛma ka kɛ cogo di ɲininkali kan ka kɛ o yɔrɔ ninnu na. nka n'i y'a lajɛ foroba cɛkɛdaw kɔnɔna na a ko bɛ ka barika sɔrɔ a daminɛ na
a tun bɛ bɔ maraw kɔnɔna de la n'an b'a fɔ ko cercle o ni arrondissement olu ɲɛmaaw de tun bɛ nafolo ni ayiwa ɲagami ni ko n b'a ɲagami barisabu a waati la wari marayɔrɔ tun tɛ yen wari tun bɛ mara ye fo ka waati jan kɛ yan'a ka yɛlɛma dugubaw kɔnɔ i n'a fɔ Bamakɔ walima Segu walima Mopti kɔnɔna na nka e yɛrɛ fɛ ni waati kɔnɔna na mun kelen bɛ ka yuruguyurugu ni bonya cɛkɛdaw kɔnɔna na k'a ta ɲɛmɔgɔ ba la fo ka jigi camancɛ o kelen bɛ ka kulu dɔ sigi u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn mun y'o fɛɛrɛw nɔgɔya u bolo. D'accord. Bon là, fanga faamu ka fɔ ko yuruguyurugu de bɛnnen don fɛn damadɔ la fɔlɔ n'a b'a fɔ ko yuruguyurugu sababuyaw ye fɛnba damadɔ de sɔrɔ olu la an bɛ se k'a fɔ ko raison sociale n'o ye sida yɛrɛ taabolo n'i y'a jateminɛ an ka farafin jamana ninnu a bɛ fɔ min ma ko social n'o ye balimaya ye n'o ye teriya ye u n'a ɲɔgɔnnaw olu place ba b'an ka société kɔnɔ mɔgɔ ni par exemple ni mɔgɔ bɛ service dɔ la ni mɔgɔ bɛ baarada dɔ la ka taa fɛn dɔ ɲini i n'a fɔ ka taa i den dɔ don baara la ou bien ka taa papier dɔ ɲini ka taa fɛn dɔ ɲini donc i bɛ taa se limana dɔ ma i bɛ se ka taa se kiri dɔ ma o ka i don fɔlɔ ka sira nɔgɔya i ma donc o ye raison sociale yɔrɔ dɔ ye misali la pour que k'o yɔrɔ misali i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen an y'a dɔn k'a fɔ ko bi bi in na mɔgɔ don ka gɛlɛn fonction publique la ni i ma taa ni sira dɔw ye bon o de ye raison sociale yɔrɔ ye parce que caman b'a fɔ n teri den ou bien ne ka n balima dɔ den baara la nin cogo la k'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛ yen n'a ka kan i b'o kumaniya ma i balima dɔ den ta k'o bila o place donc o ye raison sociale yɔrɔ ye raison filanan ye jumɛn o ye raison économique n'o ye mɔgɔ minnu bɛ foroba baara ninnu foroba cakɛla ninnu u nata de bɛ bonya maintenant mɔgɔ minnu n'u nata bonya mɔgɔ min bɛ wuli ka s'u ma k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin den duuru yɔrɔ in na ou bien ne bɛ fɛ ka nin waleya in kɛ nin donc u b'a fɔ bon ne bɛ nin k'i ye mais ne bɛna nin dama en contrepartie i bɛ nin tɔnɔma fɛn di ma i bɛ nin wari in dama donc o ye raison sociale ye maintenant i filɛ ka yɔrɔ min fɛnɛ fɔ sisan n'o ye wariŋanamu ye o bɛɛ ye raison économique yɔrɔ ye n'o ye adamadenw nata de bonyana an b'a fɔ ko sɔrɔ dɔgɔyara fɛn dɔrɔn tɛ adamadenw nata bonyana k'a fɔ ne ka sɔrɔ min bɛ n bolo o sɔrɔ hali n'a tɛ n bɔ a tɛ n bɔ hakilina na ne ka dɔ ɲini ka fara n'a karaba ka ɲini ka fara o nata b'a ye de bɛ sababu ye mɔgɔw bɛ taa don gasiw ninnu fɛ ka foroba wariw ta u ta ye u kelen i n'a fɔ an bɛ ka u ɲɔgɔn misɛnninw caman ye sisan n'a cari foroba cakɛla ninnu. Ayiwa n'i y'a lajɛ fana dɔw y'a fɔ i ka kuma daminɛ na i ko sigida ko n'o ye raison sociale ye ani somɔgɔya o b'a la nka a ko bɛ ka se yɔrɔ min na fanga bonyana ka se yɔrɔ min na ka taa hali wari mara yɔrɔ la i yɛrɛ ka halala a bɛ bilalen o yɔrɔ la n'i taara k'i mago b'a la u b'i la munumunu waati jan kɔnɔ yaasa i ka se ka surafan di a tigi ma n'a b'i ka nafolo segin ma e min wasiji don ka taa bila ye nka caman b'u yɛrɛ ɲininka munna bɛɛ ɲɛ b'a la foroba cɛkɛda maa minnu bɛ baarakɛla foroba baarakɛlaw u ɲɛ b'u ka sɔrɔ la bɛɛ b'u ka sɔrɔ dɔn nka u ko kɛkɛtaw sigida kɔnɔna na a bɛ bɛɛ caman kɔnɔna fili barisabu e bɛ sɔrɔ i tɛ sɔrɔ min sɔrɔ i bɛ ko o wale dɔ kɛ dugu kɔnɔ sigida kɔnɔna na min b'a yira k'a fɔ k'i ka sɔrɔ tɛ nka a dɔw bɛ yen u b'a kɛ san 5 san 7 fo ka taa san 10 ɲɔgɔnna na ka sɔrɔ fɛn ma k'u la o ɲangilibaliya na o bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn. bon ɲangilibaliya in kɔni ye fɛn damadɔ de bon a fɔlɔfɔlɔ ye est ce que faama minnu kan ka ɲini est ce que olu ka baara kɛ an b'a yɛrɛ ɲininka o question na yalima minnu ka baara ye est ce que olu ka baara kɛ parce que ni en principe ni mɔgɔ bɛ ɲɛ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ fari faga a dɔ fana ye jumɛn ye est ce que u b'a kalama an b'a yɛrɛ ɲininka est ce que u b'a kalama bon minnu kan k'u labɔ a kalama a caman na o ye sigidadenw bon caman fana b'a fɔ ko n bɛ siran ni n taara karisa dénoncer est ce que a tɛna kɛ furu ye e n'ale ni ɲɔgɔn cɛ da kɔnɔ walima est ce que ni n ko n bɛna ban karisa bolo ka nin fɛn waleya k'a ye est ce que ni ne banna a bolo mɔgɔ wɛrɛ tɛna sɔn a bolo o nafama fɛn minɛ i m'a ye donc ce qui fait que a donna an ka société yɛrɛ a donna an ka société kɔnɔna la ka se degré dɔ ma
a boli ka gɛlɛn a donna cogo min na ni ba kɛlɛ a kɛlɛ ye waati janba i n'a fɔ a waati jan ko don cogo min na mais a tɛ se ka taa action forte ye o waleya gɛlɛmanw de ka kɛ waleya gɛlɛman minnu sera kɛ sababu ye ka mɔgɔw lasira a ɲɛ ka mɔgɔw fari faga kɛlɛ la sinon bɛɛ b'a kalama ko yurugu kɛ Mali service kɔnɔ mais tant que ni adamadenw ma hakili sɔrɔ tant que ni mɔgɔ ma hakili sɔrɔ ka taa dénoncer a dɔ la minnu kan ka ɲanili kɛ olu tɛ bɔ a kalama o ye dɔ ye mais minnu fana kan ka ɲanili kɛ a dɔ la ni fɛn fɛnɛ tɛ olu minnu lasira ka fɔ n'an ma ko bɔ nin na ko dɔ bɛ se ka bɔ a la chance ma n'o o waleyaw tɛ yen n'a fɔ ko pression n'o force i b'a ye k'a fɔ ko yurugu min to sen na a bɛ to sen na ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Mamadu Jakite ale bɛ nɛgɛjuru la ɲininkali b'a bolo walima hakilina jumɛn b'a bolo Mamadu Jakite i ni wula b'a nu la ayiwa i bisimila kuma b'i bolo ok yurugu ko in kɔni a kuma cayalen don a kuma cayalen don sabula n'i y'a jateminɛ an ka forobacaw kɔnɔna yɛrɛ la yurugu in ka ca ye a ka ca ye k'a da sababu mun kan parce que hali n'i ye gouvernement marché sɔrɔ i ka wari sɔrɔtɔ i bolo la baara don il faut que gouvernement a ko yɔrɔw lajɛ ka service contrôler kosɛbɛ ka mɔgɔw bila ka taa contrôle la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana maliyɛn yɛrɛ de jogo yɛrɛ de tiɲɛna sisan parce que wariko kɛlen don ka bɛɛ hawuja bon ni sɔrɔda o sɔrɔda kɛrɛra jamana in kɔnɔ i b'a ye bɛɛ de bɛ hawuja o nɔfɛ bon o de kan ka kɛlɛ o faamuyara ayiwa i ni ce Jakite nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ Sila bisimila ale bɛ Bamako a yirala k'a fɔ ko jɛkulu dɔ de ɲɛmaa don ka bɔ ayiwa Niger ale sigilen bɛ Ɲamɛ ye nka kɔsa na k'a bɛ Bamako ye Monsieur Sila i ni wula Monsieur Dawuda i ni wula nba i ni ce ayiwa an bɛ babu dɔ kan n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye Mali kɔnɔ nka i yɛrɛ bɛ bɔ Niger ye a ko bɛ farafina jamana caman na nka kɛrɛnkɛrɛnna an da bɛ Mali ta ne la an bɔra k'a fɔ cogo min an ka dunankɛ n'o ye Madu Ɲare ale y'a ɲɛfɔ a daminɛna cogo min na jamana kɔnɔ nin y'a san caman ye nka e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni kɛwale nin na min bɛ jamana kɔnɔna na bari sabu a tɛ ka kɔtigɛ hali bi i bisimila voilà ça bon ne hakilina ye mun ye aw t'o de ɲini wa ayiwa ne hakilina ye mun ye yuruguyurugu kɛlɛcogo kelen bɛ de b'a la an danbe tɛ fɔlɔ maliyɛn danbe tɛ yuruguyurugu ye kɛlɛcogo kelen bɛ de b'a la sariyaw fana bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ se ka gouvernement permis saratigi ninnu kirikɛla ninnu u ka nin fɛn kɛlɛ o ye délit d'apparence ye o ye jumɛn ye n'i ye mɔgɔ ye kɛwale la a ka sɔrɔ nin man kan i b'o o lase sababu e yɛrɛ tɛ dɔn mɔgɔ min taara mɛsiba ye a filanan ye jumɛn ye anw fitininama ni tun ye miliyɔn 20 suɲɛ Maliwara la ni fali tun ka kan mais an y'a jateminɛ ka taa 1980 f'an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ma maa si jɔ k'a faga i ye kɛwale jugu fɛn o fɛn kɛ i tɛ fa donc maliyɛn ma siran maafa sariya o ma bila Mali la fɔlɔ a ma aboli a bɛ comme on appelle moratoire de kɔnɔ depuis 1980 Mali mun b'a appliqué an bɛ ka kuma radio min kan o bɛ dugu min kɔnɔ États-Unis tɛ wa maafa sariya bɛ jamana caman na ye n'i ye fagaliko kɛ i bɛ fa donc Mali la ni faamaw ma na ni fagali ye maa fa ye ka nson kule ninnu minɛ k'u fa k'u kiri k'u fa a tɛ dabila Mali la anw fitininama anw ye maaw ye minnu ye miliyɔn 2 détourné u bolila f'an bɛ yɔrɔ min na bi u ma segin ka na hɔrɔnya dɔrɔn tɛ mais siranya de don f'an ka mɔgɔ ɲangi de n'i ma ɲangi suyɛni kɔfɛ ja bɛ farinya ka bila suyɛni kan fara wɛrɛ t'a la ne fɛ o de ye ne hakilina ye
nga ambe yorom na sisa yuruguru ni akera ina fo ka wa yere wasali barsa wo na folo mishwen u teta kasola u be sigida kono warbe tien fambe be nyebe ke wale munumbe ka ke u be ka fe munu ke sigida kono nan nga nya laje yere ya fubora ka fo ko malien jogote yuruguru nga abe comme bi koni adona bela barsa wu foroba chekeda doronte hali ina fo duruduru ni taxi bolaw bede donala bede ko fu chuwa bela nga seka ni yere ga na fulo soro ma wore koka o be famia to wodme sigida yere kono ni o famia o ni o de kilefo wari tewa wari te mo dambisa wari te seka ke madambi mais na fulo o ye itera ka mumbla ile ko ikadebaya ani ire itera ka nyuma munke ka bla ire ko o de idambe sisi dambe be malien na ko mais ni ani mun ja ile mali chere be pen ko do li ako bitane be la o pen ko et dambe tere no dambe bulo be nya donc la transition que nous venons d'avoir enquête de moralité quand nous venons à Kabara fort de tout le donc maman a la cola à cité Mouchido comme vous le savez maman a la cola mis dans le cas il m'a dit fait femme kunda mais en santé comme quoi mais maouyer c'est la nous avec à poker nous de connaître mais fonction publique est pour la dette ça a nous a nous beaucoup il là wa mais ça vous a nous mais non kaira kafo mais bon dara bon no ba ko no baranga mais no be je la kalmo you akele ambe de je na ke ne tire ka mayenga fidala mumbo ko fatula ni na mata de non justice là kafo kasa ni wala kula minga buki aiwa eko auga watila andem sama otu million fly nga bi ambe ba yirika miliaru de be ga dum ambe seyi kana kuma di ma folo yananga sega nga dunange ma balma muso Estanjay alebe nega juruka ani Dauda Cham amba folo ni Estay ka bo Canada Estay nula Estay klobena awon klobila aywa bismillah kuma bi bolo. OK. D'accord, merci. Nichembi, ika auditeur ou faux, mes maliens faux, mes gouvernements faux, voilà. Neka hakilna ye mounye corruption, la lutte contre la corruption et la délinquance. Moi-même, c'est un sujet très très vaste. Beaucoup de parce que corruption B, enfin B. Donc, n'a pas sera à délimiter pour me gagner, mais je vais essayer de faire un bel bon tomato. Ambeka kuma keleli de ma, amba donc au kacha mais ambe keleli de ka na tableau. Barsabu. Oui, à quel justement à keleli na tableau parce que nous comme exemple d'autre domaine de la vie c'est qu'à faire nos focaux au cas keleli, mais tout ça qu'à domaine là. Donc globalement, ne c'est qu'à mon fort, c'est-à-dire au cas c'est qu'à faire structure nous ou informatiser le maximum possible. D'accord, ani war hake dobe montant hake dobe non c'est ça ni obc ka bon il faut que a signataire ka tia. C'est sûr que certains vont me dire oui avec la lourdeur administrative avec avec 10 euros là de faire là, mais si malgré tout ça problème va la continuer, cela veut dire que à faire à m'adapter. Donc il va falloir revoir halni moro de faire la chaîne quand pour que signature ka c'est c'est-à-dire donc ka euro de la moro ça va moro do akateme ulu fait ulu manka hali warriere ou ka cheki droit ka alaje ani fait en conformité. D'accord, parce que n'y a eu corruption avec elle parce que moro beta waru di donc ni jana c'est sangue. D'accord, ils vont se décourager parce que s'il y a quand même 10 personnes quand ateme fait ça n'est qu'à 5 bon négo kibita ulu be corrompu finalement ça va te décourager. Mais ni chaîne kassou au fond a fait bien. Et tout à l'heure aussi Balma ou frère, je ne sais pas s'il dit qu'il était il est ministre ou un ancien ministre là. Allez, mais mon fana folle comme concernant Dambé ni fait non. Moi je trouve que tu sais
tout ce qui est Dambé, Mali, enquête de mort, ça marche pas. C'est pas en Occident, parce que mes références à Occident, pourquoi? Parce que nous développons les nous. Donc maintenant, mes références au Laurent, Agnès Dambé, Nina, Fentena, Berde, Blada, Saki Kelekon. Juste appliquer de la mais ça Dambé, Dambé, $, dit, s'il n'y a pas d'un café, ok. Enquête de moralité, mais $. Est-ce qu'une enquête de moralité qui est là, cela veut dire que s'unité fait ok. D'accord. Donc maintenant, mettre des numéros de téléphone donc à ce câble-là, d'accord, ni suspect il y aura de la drogue, d'accord, ou le numéro à ce câble, au fond de la population fana dissuadée qu'à faut bon. Caman dɔw fana bɛ se ka nkalon ta ka da dɔw la olu bɛ yen mais n'u y'a dɔn sisan ko hali n'u yera dugutila fɛ fɛn dɔ la dɔrɔn ko dɔw bɛ se ka weleli kɛ ani ka caméra de surveillance bila yɔrɔ caman na je sais que c'est un coût énorme mais il va falloir passer par ça d'accord caméra de surveillance surtout au niveau des douanes douane fɛn minnu bɛ yen nɔ ani la police ani fana Mali sanu bɛ bɔlen vérificateur fɛn ninnu ils se sont toujours plaints le tout premier vérificateur que Mali sanu bɛ bɔ il y a juste une minorité d'accord dɔw bɛ yen nɔ ministre ka mɔgɔ ani président ka mɔgɔ dɔ u bɔ ni sanu ye douane kelen bɛ kɛ yen nɔ mais douane kelen bɛ se ka corrompu il s'agit quand même des ressources des Maliens donc Mali sanu man ka se ka bɔ si minimum il y a pas 50 personnes ou bien même 100 personnes donc nous ko bɛ se ka 100 personnes 200 personnes bɛ corrompu là on va voir. Donc, il faut quand même que Abel et Kasseka réfléchissent quand nul n'a comment dire la solution oui solution qu'elle est venue boulot avec appliquer à des fins. Exactement parce que une corruption anifana doit venir ou be bla ou ka faire numbe Québec. Je remercie quand même le président le chef de l'État Assimi Goïta munko sa ni mo ka fait ni mo ko nous chez nous yera là. Bien kamine d'accord au bien ka ke hôpitaux au bien kake école soye ani fara voilà gouvernement ka chargé ka fait ko ka chargé ka na été on est ha ou ka faire benyana aga ke hôpitaux et puis que ça soit transparent aka blastique donc où les Maliens peuvent aller vérifier OK on a arrêté telle personne d'accord nous avons eu à saisir ça et ça d'accord de faire le jugement donc maintenant appelez ni aka ni akala ni docteur soye aka ni école soye ni yoron là donc ça encourage mais en bas mo be mine do be bla oui ay fait ça là mais ay war mo ça nous quel est l'impact sur la société malienne d'accord parce que c'est bien beau de dire à même Roméné, Ambouféné, d'accord, et puis aussi dire aux Maliens, oui, serrer la ceinture. C'est vrai, Angatian, on doit serrer la ceinture, on est fiers de ce gouvernement en place, d'accord, mais fait donc on avait nos Mourobala Kassa, ce qu'on a de là, Mohamed. C'est-à-dire, est-ce que vous vous rendez compte qu'il y a des gens, parce que simplement qu'ils ne peuvent pas être césarisés, d'accord, Mousso, ou ni de toi là, et à Bamako, les gens se plaignent parce que Warboulou Bolo a césarisé. Et ce qui me désole le plus, c'est qu'on oublie cette couche. Vous savez, moi, voilà. Donc, mais parce que c'est l'impact, Mohamed, tu me permets, c'est l'impact de la population, l'impact de la corruption. Tout ça. C'est-à-dire, voilà, parce que Bruce Moro, je ne sais pas. Il minute duru ke anganga kuma di ma vraiment. Aywa ninja ko sobe ni chola. Aywa ambalma ke Dauda Cham alebe ne ka juru kan yananga kuma di monsieur Nyarema. Dauda inula. Inula. Ika kene somo bedi. Wala somo ka kene alhamdulillah. Aywa kuma bi bolo bismillah. Malika yururgu keleli o koni o da banga jamana ta nyi kosobe o ye hakilina ta nyumande mimbe jamana la ta nyi kosobe ali nanye fenchaman sigi senka no make kun folo ye o koni kanga ke kun flanande kasi no ma kele ka bo jamana se ka ta nyi o ye hakilina ta nyumaye ngoni bulo parce que barakeda jamana je kono donc ni ruguma kele ka bala anga foi tseka tani obegelea kosobe ali ani do munumbe siginyongonyala donc ubisokanga jamana to nyambolo bo ali femmunungele ara mali ete malien ya bo ni femminungele ara ibiseka warke ka nyana bonai ali ni fente donc o fendo e na kilera ka bo anga jamana kono anga jamana betanye kuma la surunyana parce que raison bala ka krasen fe non seka me kumana wala ini chola o jara ko sebe icham
Ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di monsieur Ɲare ma i bɔra ka hakilina minnu lamɛn sisan dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba min b'a kɛlɛli la o fana ye Mali baarada cɛkɛda minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka mɔgɔw kunnafonidila olu ka tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ayiwa u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ni a kɛlɛli o bɛ gɛlɛya a n'a sɛgɛsɛgɛliw fana baara tɛ se ka dafa a waati la e k'o de yɔrɔ fanfɛla la Ɲare. Ok Mohamed yɔrɔ n bɔra ka se sisan ko a ko c'est très compliqué vraiment a ko compliqué don bon il filɛ ka structure minnu fɔ n'u bɛ yurugu kɛlɛ an bɛ se ka fɔ o dɔ ye OCLEI l'Office central de lutte contre l'enrichissement illicite ani a dɔ ye le bureau du vérificateur général kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ ko waati ni waati ninnu bɛ san o san u b'u ka rapport bɔ u bɛ nɔminɛninw bolo da mais a tɛ taa yɔrɔ jan fɛnɛ tɛ se ka ka d'a kan bamananw ko ten ko biɲɛ kala nin t'a se ka kala kan yɔrɔ je man di quoi na an y'an kɔsɛmɛ fondation dɔ bɛ yen ko fondation Frédéric Gilbert ale ka enquête dɔ kɛra 2019 o enquête la ko n'i y'a jateminɛ ko justice yɛrɛ corruption ka jugu kosɛbɛ jusqu'à 55,4% ale ka enquête kɔnɔna la oui 55,4%. Bon, n'i ye polisi lajɛ a ka enquête kɔnɔna la ko polisi ye 49,7%. Bon, kana se dɔ ye da sa ma sisan douane ta ye 27,6% ye. Kana se santé ma, kana se gendarmerie ma, kana se éducation ma. Bref, minnu kan ka yurugu kɛlɛ n'o dɔ ye justicier n'o ye les forces de répression n'o ye policier ni gendarmerie. Bon, i b'a ye k'a fɔ ko ni enquête ninnu b'a nasiran k'a fɔ ko yurugu b'olu yɛrɛ de kɔnɔ kosɛbɛ. Bon, ni yurugu kɛra yen est ce que jɔn bɛ se ka yurugu kɛlɛ ka d'a kan enquête ka waati la n'i y'a jateminɛ chaque fois vérificateur ka rapport fɔ ko rapport bɔra ko nin miliya hakɛ tununa jamana wari la. A bɛ kalan fana a bɛ kalan ka jɛnsɛn. An y'a fɔ sisan ko voilà mɔgɔ min kan k'a kɛlɛ o de tigi yɛrɛ tɛ ka se k'a kɛlɛ parce que corruption b'o o de bɛ ka corruption. Bon maintenant il faut que jamanadenw de fana ka kɛ force de pression ye ka se ka a ko lawuli pour que minnu bɛ k'a to n'u tɛ ka se k'a kɛlɛ kɛ walasa u ka se k'a fɔ n'an m'a kɛlɛ kɛ mɔgɔw b'an tɔgɔ k'a fɔ mɔgɔw b'a ka fɔ ni kɛlɛ kan ka kɛ diyagoya jamanadenw bɛ mun d'a ma bon il faut que jamanadenw ka wuli kun ye don kɛlɛ la bon ni jamana o ye jamanadenw ka yɔrɔ ye en même temps il faut que ce qu'on appelle volonté politique ka kɛ i n'a fɔ an ɲɛ bɛ min na transition kɔnɔna la il faut que ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka jɔ k'a fɔ ni min ye jamana wari nin bɛ k'i la ni min ye jamana wari donc fo autorités yɛrɛ ka wuli ka pression de kɛ minnu kan ka kɛlɛ n'u tɛ ka se k'u ka baara kɛ ka pression k'u kan i n'a fɔ an ɲɛ b'a la bi cogo min na ce n'est que ça parce que bi bi in na n'i y'a ye bi minɛni cayara n'i y'a ye bi kuma bɛ ba la kosɛbɛ parce que autorités y'a ta ka kɛ u y'a ta ka bolo fila la i y'a faamu voilà yurugu bɛ ten bon n'an ka ma da sa a kuma ma parce que yurugu filɛ nin ye n'a ma kɛlɛ yurugu kɔlɔlɔ ka bon ka se degré min na d'abord yurugu bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ fantanya ka jamana bolokoloya n'a fɔ ma ko ka jamana ressources ka olu fɛn quoi affaibli d'autre part yurugu bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka jamanadenw fɛnɛ i n'a fɔ an y'a ye cogo min na parce que mɔgɔ min kan ka ta baara la n'o ma ta olu ɲɛ b'a la ka fɔ se t'ale ye mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ka se b'o ye donc a bɛna ni frustration ye o bɛ se ka na wolo fɔ déstabilisation na bon n'i y'a ye d'une part jamanadenw ka kɔlɔlɔ bɛ yen a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye d'autre part jamana yɛrɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛsɛkɔrɔ jamana dɛsɛ yɛrɛ parce que jamana ka sɔrɔ bɛɛ tɛ don a ka kɛsu kɔnɔ n'i y'an ka sugu kɔnɔw jateminɛ minnu bɛ impôt tigɛ est ce que wala ka impôt ladon jamana ka kɛsu mairie kɔnɔ walasa jamana ka baara ka se ka kɛ n'a ye n'i ye an ye cakɛda wɛrɛw fɔ sisan est ce que mɔgɔ minnu talen b'a la wari jamana baara kɛ walasa wari ka don jamana foro ka kɛsu kɔnɔ est ce que olu bɛ ka se k'a kɛ walasa jamana foro ka kɛsi k'a ka wari sɔrɔ jamana ka taa yɛrɛ donc ni nin bɛɛ ye yurugu kɔlɔlɔw de an k'a faamu k'a fɔ n'an m'a kɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni nin kɔlɔlɔbaw de jamana yɛrɛ kan ani jamanadenw kan voilà. Ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛra bɔ ni laseli dɔ ye yan'an ka segin ka na an ka dunanw n'a lamɛnbagaw ma. Merci. Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris, eux, ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko,
masaba matika duonye mori basimo mangala alaba sagola ni koko kera kale nodo la mere Dieu si la mere ko Allahu akbar ala ese kere cheno ko masaba matika duonye mori basimo mangala alaba sagola ni koko kera kale nodo la mere Dieu Allahu jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayamolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte baraka ga sigi ka ala fle wale ma mori gene suma ge ba beke solliciter un concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wajulu ge yoro la fura fere azizu dayanu masadaga yesere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kara business ye ma wurudu kara commerce ye jibidona ti do ubeki ay jibido mi ka cerveau débranché priez pour la main de Dieu pour bénéficier du bain de Dieu. Ayaw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye ayaw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye halisa a bɛ an b'a fɔ jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sɛngɛ 37 ye sisan ayiwa an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima an ka Facebook fɛ n'o ye an ka fiɲɛsira minnu bɛ k'an mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na sisan an bɛ segin ka na kuma di yanni an ka segin an ka dunan ma an bɛ kuma di Dawuda Sila ma ale yɛrɛ ka ayiwa hakilina wɛrɛ fɔ a bɔra ka kuma falen min kɛra sisan Ɲare ni an lamɛnbagaw cɛ nka yanni an ka Mohamed Mamata Ture ta Monsieur Sila i yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ ni kɛlɛkoyɔrɔ na sisan nin tile kalo 2 na ko minnu daminɛna Bamakɔ ye k'a daminɛ ni ayiwa foroba ɲɔgɔn dan min kɛra n'o ye concours ye ka don fonction publique la ka fara sɔrɔdasiw ta tuma na ani énergie o ni Mali foroba baarakɛyɔrɔ sigiyɔrɔ minnu feerela dasiw la o ye tamasɛn min y'a to caman wulila k'u jɔ ko non ko nin tɛ se ka bɛn a tɛ se ka taa nin fɛ nka fama bɛ k'u jɔyɔrɔ kɛ aw yɛrɛ ye mun ye dugudenw aw bɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla la Sila kuma bɛ ne Dawuda Sila bolo wa awɔ ok alhamdulillah n bɛ sigi ka kuma fɔ mais yanni n ka se o ma n b'a fɔ n ko ɲinan yɛrɛ 2023 disons président taara ka taa cour suprême na a taara entre les tribunaux la denw tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ nana ka kuma juge yɛrɛ nana jɔ k'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko l'armée malienne monte en puissance mais ɲinan o bɛna fɔ ko la justice malienne monte en puissance o tɛ dɔwɛrɛ ye yuruguyurugu dɔrɔn tɛ kɛlɛ kiiritigɛyɔrɔw bɛ n'u ka baara kɛ a kɛcogo la ɲɛmɔgɔ min bɛ Mali yɛrɛ kunna bi Asimi Goyita a kumana an ka bamanankan na mun y'an ka simikan ye a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i yera la i nɔ bɛ minɛ mun da ka dira i nɔ kana y'a la i tɔgɔ kana fɔ a la wa ale tɛ dogo kɛlɛkɛla ninnu minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ kiiri kunda ale tɛ don ni maa si cɛ i maa o maa n'i yera la i nɔ bɛ minɛ bi alhamdulillah an y'a ye o ko caman bɛ ka sinsin an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo ka u barikada o yɔrɔ la an b'u kɔ dɛ a daminɛ ye jumɛn ye i ye minnu fɔ yuruguyurugu minnu bɛ sen na ka Mali ka hakɛya feere Mali ka so ninnu k'o ta k'o feere u yɛrɛ k'a san u mɔdenw k'a san denw yɛrɛ bɛ kɔnɔbara la u bɛ so sɔrɔ o ye yuruguyurugu ye o bɛ kɛlɛ de fo a laban na an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini n'o bɔra yen
mun ye kuranko ye cɛ de don n bɛ dɔ dɔn o la kosɛbɛ ne yɛrɛ ye kuran baarakɛla ye n ma baara sɔrɔ Mali la n bɛ baara kɛ Mali kɔ kan de n ye si bɛ kɛ baara la Mali kɔ kan parce que yugu y'a sababu ye o kɔrɔ ma i fa tun ye jɔn ye o kɛra 91 wagatiw la donc depuis démocratie nana Mali la o ye Mali ta k'a sɛrɛra o de la an b'a fɔ fana an bɛ yɔrɔ min na bi sɔrɔsiw n'i ye mɔgɔ minnu sigi u bɛ ka kɛlɛ min kɛ ka an ka hakɛya bɔsi maliyɛn wɛrɛw la k'a kɛ an yɛrɛ ta ye Mali la an b'u jukɔrɔma tonto o ko la wa yɔrɔnin dɔ bɛ yen n y'a fɔ dɛ n bɛ segin a kan maa o maa n'i yera la n'i tɛmɛna 20 kan i ni fali ka kan i ka jɔ ka fa fana i ka minɛ kɛ bɛɛ ka bɔsi la i ka minɛ ka fa o de b'a ban aw fɛ États-Unis la peine de mort a ma aboli fɔlɔ mɔgɔw bɛ fa hali sini n'i yera fali sira kan i bɛ fa Mali fana ye sariya de bɛ yan ko n'i tɛmɛna 20 siyɛnni kan i ka ɲi ka fa o k'a daminɛ tugu la ka kɛ i b'a ye ni yurugu ko bɛɛ bɛ ban o ye ne hakilina ye. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Dawuda Sila an ka foli b'i ye. Inshallah. Ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ Mohamed Mamata Ture ale bisimila ayiwa ale ye dugudentɔ ɲɛmɔgɔ ye an ko Maliko ayiwa ale fana bɛ caman dɔn nin wulikajɔw ni cɛsiri minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la sigida kɔnɔnaw na Mamata i ni wula. Aba in tɔgɔ i ni wula. I ka kɛnɛ ayiwa Madu Ɲare bɛ n bolo yan aw kan ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ mun bɛ yen k'a fɔ bi i bisimila. Ayiwa n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa sɔgɔlen don VOA Bambara kan nin wagati in na k'a lamɛn ne ka se ka aw filɛ ka foli belebele si ka taa an ka marabagaw ye bi ka sababuya kɛ u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na corruption ko kɛlɛ la an y'a ye k'a fɔ n balimakɛ min bɔra kuma na sisan a y'i da don président Asimi Goita ka kuma na ani kiiritigɛlaw Asimi ko na maaw dugutigi ninnu légitimité coutumière et traditionnelle ninnu ka rencontre la a ko n'a mɔgɔ o mɔgɔ ka mɔgɔ yera la ko mɔgɔ si tɛ to dɛ donc o kɔrɔ ye ka kangari de da fɔlɔ min tun bɛ kɛ ni maa min ka maa minɛna n'u ma taa karamɔgɔ nɔfɛ u bɛ taa maa wɛrɛw nɔfɛ minnu bɛ n'u da don ko la ka delili kɛ ka se ka kun nin ban donc nin kɔrɔ ko pan tɛ kɛ maa kunna maa tɛ to somɔgɔya ko t'a la i b'a ye k'a fɔ n tɔgɔ ma sokɔnɔ mɔgɔ ko t'a la affinité ko t'a la donc maintenant n'i ye ko in ta k'a lajɛ hakili la Ɲare da magara kuma dɔ la ni a ko social ani économique ka social in yɛrɛ ye mun ye jamana in yɛrɛ ci ka caman kɛ fɛn tabaga ye fɛn mun t'i ta ye n'o ye foroba nafolo ye kabini an denw an dɔgɔw an teriw u bɛ commencer ka jɔyɔrɔba d'u ma ka promotion k'u ye anw kelen de b'a f'u ɲɛna karisa n'i ma fɛn mun sɔrɔ i ka nin jɔyɔrɔ la i tɛn'a sɔrɔ bilen o ye ka a su k'a kɛ fɛn k'a ka fɛn ta fɛn mun t'a ta ye donc maintenant n'i ko atteinte au crédit de l'État nin de y'a belebele yɛrɛ ye anw b'a kɛ ka sɔrɔ anw tɛ k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ ka kojugu de kɛ jamana in kɔnɔ Ala ka hinɛ Général Musa la i b'a ye k'a fɔ yan ni 90 cɛ a ye lajɛrɛba dɔ kɛ ka maa caman wele ka n'u sigi a kumana société ninnu kan min ye Somex ni Ecoma n'a caman ye a ko ale ye maliyɛnw de ta k'a bila ɲɛfɛ a bɛɛ civil fana wa o civil kelenw de bɛ ka dankari kɛ o société entreprise d'État ninnu na n'olu commencera k'a fɔ k'u b'u minɛ a bɛ fɔ ko sɔrɔsiw bɛ ka bin maaw kan donc kabini o wagati la i b'a ye k'a fɔ n tɔgɔ ma an ka kalan wagati fɛn dɔ tun bɛ ka an kunna école la n'u b'a fɔ ko éducation civique et morale leçon dɔ bɛ yen a bɛ fɔ k'a fɔ fɛn mun tɛ n ta ye n t'a ta fɛn mun n'a n y'a binɛ n ta tɛ n t'a tɔmɔ fɛn mun ni a ma di ma sira ɲuman kan n tɛ a minɛ fɔlɔ na dɔrɔmɛ 10 dir'e ma wali i ye wari tɔmɔ n'i donna n'a ye so cɛkɔrɔba b'i wele musokɔrɔba b'i wele i y'a bɔ yɔrɔ min na maa min y'a d'i ma i bolo bɛ minɛ ka taa o la Musa ka wagati i b'a mɛn k'a fɔ ko la moralisation de la vie publique kabini an nana démocratie la ne ma moralisation mɛn vie publique la moralisation ye mun ye o kɔrɔ ye de k'a fɔ ko mara ka a kalan kɛ bɛɛ lajɛlen kunna denmisɛnniya t'a la maakɔrɔbaya t'a la ka maaw moraliser pour que u kana fɛn ta fɛn mun t'u ta ye o mana bɔ a la yɛrɛdɔn b'a ko la n ye jɔn ye n bɔra jɔn na n kan ka mun kɛ n man ka mun kɛ jamana nafolo foroba nafolo a bɛ fɔ anw de fɛ ko n tɛ faden to dun foroba nafolo fana ye faden to de donc maintenant an y'a ye k'a fɔ ko politiki san 30 laban nin na i b'a ye k'a fɔ ko parti politiki minnu bɛ na fanga la olu ka parti politikiw bɛ laɲɛnamaya cogo di u bɛ labalo cogo di
u ka tɔnden minnu bɛ ta ka bila jɔyɔrɔbaw la olu de bɛ parti labalo olu de bɛ parti la ɲɛnama u ka sara 20,000 20,30 20,80 100 o tɛ se ka kɛ donc f'i ka dɔ ta jamana wagande de kɔnɔ ka se k'o kɛ ni maa min tɛ se k'o kɛ u b'i bɔ i jɔyɔrɔ la maa wɛrɛ bɛ na o bɛ a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ caman bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in fana na u b'u yɛrɛ sɔrɔ cogo di i b'a ye an b'a fɔ k'a fɔ ko souvent an ka cadre sinon malien en général bana dɔ bɛ anw na n'a bɛ fɔ bana in ma ko la paresse intellectuelle n'a papiyew nana da an ɲɛkɔrɔ an ka se k'an bolonɔ bila la an tɛ wagati ta k'a kalan k'a jɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ni janfa dɔ t'a kɔnɔ ou bien na janfa dɔ b'a kɔnɔ an bɛ na dɔrɔn papiyew ka ca ɲɔgɔn kan secrétaire nana ye an b'a pages tɛmɛ an b'a signé an bɛ taa jate bɛ taa bɔ a bɛ yira k'a fɔ k'i ye musakaba dɔ dun jamana in kɔnɔ parce que i bolonɔ b'a la ka sɔrɔ i ma bɔ foyi kalama o janfaw caman bɛ an ka administration kɔnɔ maa caman bɛ bi o janfa ni o dingɛw fana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma nafolo ni dun o ka jɛw nana baara camanw nana donc bi n kɔni bɛ se ka min fɔ tellement que adamaden degera nɔgɔya la ka dege fu la n ka baara kɛ ten bɛɛ k'a fɔ n ye fɛn sɔrɔ wa n bɛ misiri jɔ a la n bɛ forajiw jɔ a la mɔgɔw bɛ giri karisa a bɛ ka ɲuman kɛ a bɛ ka ɲuman kɛ mais a bɛ ka ɲuman kɛ ni nafolo min ye a tɛ ɲini ka dɔn bɛɛ bɛ wari in kɛ halala ye ka sɔrɔ haramu don donc maintenant faamaw bɛ ka baara min kɛ an kɔni b'a fɔ u ka taga n'a ye maa o maa ni mɔgɔ de bɛ jamana in nafolo tali na tɔgɔ ma i kan ka minɛ dɔgɔtɔrɔ kɛnɛyasow lajɛ balokow lajɛ a bɛ fɔ k'a fɔ ko l'or malien brille pour les maliens mais jamana in na a bɛ k'a fɔ ko anw ɲɔgɔn tɛ sanu na mais anw tɛ ka a nɔ ye anw ka adamadenya tagabolo la an tɛ k'a nɔ ye jamana ka yiriwa la an tɛ k'a nɔ ye baarakɛ la donc don o don an b'a fɔ faamaw jɔn anw de don anw minnu ye dugumɔgɔw parce que anw de bɛ k'u encourager k'u bila la n'aw ma min sɔrɔ aw jɔra jɔyɔrɔ min na aw tɛna fɛn ye ni bolo na min nana ka kɛ cadre ye k'a fɔ ko a tɛ sɔn jamana nafolo tali ma n'a bɔra ka n'i sigi fɛ a ma so jɔ a ma mobili sɔrɔ a ma muso kura fura la an b'a fɔ ko barika t'a tigi la wali danga b'a tigi ayiwa n tɔgɔma i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna taa New York an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛ kan Abu Dramane i ni wula ayiwa kuma b'i bolo Abu bisimila n bɛ fɔ k'i ka mɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye yurugu ni c'est à dire que bana ni fura dɔnnen don an bɛ tourner autour du pot c'est à dire k'a kɛrɛfɛ de mais ɲangilibaliya de juguya bon ni sisan a fɔra de ko Asimi nalen cɛ y'a fɔ sisan a ye min fɔ bɛɛ fɛngɛw ɲɛna silamɛ groupe autorité traditionnelle ɲɛna o kuma bɛɛ y'o dɔn parce que hali u y'o de kɛ minisiri nalen minisirimuso énergie nalen u ka système ni a y'a kuma fɔ u wulila ka bɔ a contre la wa a nana da cɛya ka mananakan fɔ a ye citerne 59 fɔ citerne ma ye a don san bɔ sen parce que u b'o de kɛ ka a ko dafaga ko c'est trop profond a ka don a mɔgɔ tɛ se ka nin an bɛ se k'an si kɛ ko a ka don ko a mɔgɔ tɛ se ka maga la mɔgɔw y'a fɔ k'a fɔ a sɛbɛnni tuma kan constitution ko kuruta kuma bɛ interdire le constitution mais yurugu ni duni mɔgɔw y'a fɔ cɛ o seginna kan wari hakɛya de fɔra 20 millions amara 30 millions ni tura ni kan ka jɔ k'a faga di awɔ c'est là fɔ sisan voilà peine capitale o de tun bɛ jɔn de fagara kabini e yɛrɛ ni an bɛ fɔ kabini an si jɔn de jɔra ka ban bɛɛ bɛna nin ye ne aw bɛ sabali aw ka nin kɛ bɛɛ bɛ taa karamɔgɔ an ye nin bila nin ye taa mori nin ye nin kɛ an ka yɔrɔ la an ye nin yafa nin ma y'a kɛ tan ayiwa Abu ayiwa i ni ce o la Abu ayiwa an bɛna segin ka taa Bamako n'an balimakɛ Mamadu Kulubali n'ale ye cɛkɛda ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Mali la monsieur Kulubali i ni wula an b'a ni wula wa i ni ce i bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan an bɛ ka kuma gɛlɛya minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la Mali kɔnɔ ayiwa e tun ye Mali foroba baarakɛla ɲɛmɔgɔ dɔ ye n'an b'o wele nanzarakan na ko ministre i ka baara hukumu kɔnɔna na k'o to waati la aw yɛrɛ sera ka mun de faamuya ni nafolo dunko jugu na baarakɛyɔrɔw ni sigidaw kɔnɔna yɛrɛ la i bisimila donc ka aw lamɛnbaga bɛɛ fo o diyara n ye aw filɛ k'an ta aw ka émission kɔnɔla la ayiwa n t'a dɔn n ye kuma kunkurunin dɔ mɛn a laban na sisan donc mais n bɛ minnu fɔla mɔgɔw ye min fɔ ka tɛmɛ ça m'engage pas n bɛ min dɔn n b'o de fɔ awɔ voilà donc k'a fɔ n'i y'a ye yɛlɛma donna Mali fanga la yurugu ko senba de b'a a ko la
o yɛrɛ kɛra ka a ko kɛ damatɛmɛ wale sinon an b'a fɔ fɛn min ma ko malgouvernance o de mɛnna Mali la kojugu ni mɔgɔw bɛ comment dirais jamana mara i tɛ marali kɛ k'i miiri to i ka fanga dɔrɔn na jamanadenw kan ka mara u kan ka sɔn hakili de la i b'u hakili de ɲini k'a dilan o de adamadenya dilanni o de jamana dilanni ye ni adamadenw hakili ma ɲi i ye yɔrɔ yɔrɔ jɔ a bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛni de kɔfɛ bon n'i y'a ye malidenw wulila fanga nɔfɛ an ye min fɔ kow tɛ kɛla kɛcogo la donc injustice nana caya parce que ni yurugu bɛ fɛn fɛn na injustice de b'o la ka fɛn kan ka taa sira min fɛ o de ye normal ye n'i y'a mɛn dɔ bɛ bɔ dugu ma ka taa fɛn dɔ di jukɔrɔ ou bien ka fɛn dɔ di dibi la ou bien surɔfɛ kiriti n'a kirite c'est que o tigi tɛ fɛ a ka k'a kɛcogo la bɛɛ bɛ min dɔn de donc o de ye ko jugu comment dirais-je kunyanfan ni o bɛ kɛlɛ o kan ka kɛlɛ justement ɲɛmɔgɔw de fɛ fɔlɔ a ko an ye ne ye gouvernement kɛ o ye tiɲɛ ne miiri an nana ne tun bɛ poste min na o de tɔgɔ ko refondation de l'État donc ka fɔ lakurayali kotigiya da an nana ni miirina min ye o de ye ka yɛlɛma don kow taabolo la an bɛ min kɔnɔ est-ce que tu as vu an b'a dɔn ko gɛlɛyaw b'a la kow tɛ yɛlɛma don kelen mais i kan ka mun ni mun kɛ ni yɛlɛma bɛ na dɔɔni dɔɔni pour que a ka se finalement ka kɛ ni saaba ye donc o baaraw de bɛ sen na o de ye refondation de l'État kun fɔlɔ ye nin de ye bari ni État yɛrɛ ma ladan ka ɲa ka mɔgɔw bila baara bolo kan ani hakilina bolo la min bɛ kɛ ka jamanadenw nimisi wasa n'aw ma se k'o baara kɛ a tɔ bɛ to ka jɛ ye ou bien a bɛ kɛ bɔgɔ nɔɔni aw bɛ tila ka segin a kan kɛ donc n'i bɛ jamana mara méthode de b'a la cogo de b'a la stratégie de b'a la aw bɛ na ni stratégie dɔw bon a kun fɔlɔ tun ye min ye o de ye ka nouvelle constitution yɛrɛ di parce que an y'a jateminɛ constitution yɛrɛ kɛcogo n'an tora ka mɔgɔw ladege u ka constitution kɛcogo la an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ mara cogo min na an dun y'o kɛ san ba yirikaw ka tɛmɛ an bɛna dɛsɛ an yɛrɛ marali la parce que an bɛ walita de kan min t'an ta ye donc don o don o faamuyalen tɛ hali minnu bɛ mara kɛla fɛ kuma tɛ mɔgɔ minnu kan ka mara ma donc yɛlɛmaw tun bolo belebeleba kan ka boloda o yɔrɔw la fɔlɔ ka na don sariya misɛn tɔw la min bɛ na ni mɔgɔw fana jogo dilanni ye mais État ka baara fanba ye fɛn dɔ ye généralement an ka ɲɛmɔgɔw on dirait que o ko u hakili bɛ bɔ o ko dɔɔni o ye jamanaden informeli n'a la faamuyali de il faut informer et former. C'est une question de conscience. Il faut que mɔgɔw ka fɛn faamu de ni mɔgɔ tɛ fɛn min dɔn n'i ko k'i bɛ a kɛlɛ o nɔfɛ a bɛ kɛ k'i bagara ma de a tɛ fɛn min faamuya i b'a la faamuya fɔlɔ o ye jamana baara fɔlɔ dɔ ye bon or an ka mɔgɔw tɛ fɛn maliyɛnw ka comportement caman bɛ yen fɛn dɔw de faamuyalen t'u fɛ donc fo marabagaw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin fɛn in ma faamuya an ka ɲɛfɔli k'a la fɔlɔ n'an ɲɛfɔli k'a la ɲangini bɛ na o kɔfɛ mais yurugu ta ye min ye i nana sɔrɔ minnu ye yurugu kɛ a n'a dun kojugu mais fo État ka ŋaniya yira olu ka ɲangi fɔlɔ mɔgɔw ka da la k'a fɔ ko tiɲɛ na ninnu kɔni tɛ fɛ ka taa n'o sira ye bon miiri la gouvernement kura ye baara caman k'o la u y'a fɔ cogo min na effectivement mɔgɔ caman interpellé la u ka gestion kan et tout u bɛ kan ka a ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni o ko o tɛ effectivement don kelen ko ye o bɛ kɛ avec le temps de mɔgɔ kana taa mɔgɔ si hakili yɛlɛma ni pereseli ko ye o fɛn tɛ a ko effectivement ko dɔw bɛ yen n'a ka gɛlɛn cogo dɔ la i bɛ a minɛ yɔrɔ de ɲini k'a minɛ dɔɔni parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen n'i girinna k'i disi la k'a b'i ɲɔnti k'i bin dɛ. Voilà, donc i b'i fanga de dɔn i fanga ye mun ye i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛbaga jumɛn sɔrɔ i ka nin kɛlɛ in na i b'o dɛmɛbaga ɲini k'o fara i kan i b'o kɛlɛ kɛ n'o banna i b'i attaquer dɔ wɛrɛ la mais n'i ko k'i b'a bɛɛ kɛ yɔrɔnin kelen n b'a f'i ye ayiwa a tɔ bɛ sɔn ka fɔ i kɔ dɛ. Voilà, donc o ye ne miirina fɔlɔ ye k'a fɔ aw ye nin ko ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Kulubalikɛ i y'an lafaamuya nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye i ni ce o la ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye monsieur Ɲare i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn Ɲare ayiwa nin ko nin bɛɛ la o yanni i ka kuma ta maa kalanlenw n'i y'a ta kɛmɛ sara la minnu bɛ yurugugu yɛrɛ basigi jamana kɔnɔna na a bɛɛ ye maa kalanlenw a ma fɔ bagangɛnnaw a ma fɔ ko sɛnɛkɛlaw a ma fɔ a bɛɛ maa kalanlenbaw olu de bɛ nin daminɛ ten e yɛrɛ bɛ fɛ sisan bɔfan fɛrɛw jumɛn bɛ se ka kɛ yaasa ni
cɛkɛda fɛn fɛn b'a kɛlɛ la u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka kow labɛn ɲɔgɔn fɛ yaasa kunnafoni ka se ka cari aw yɛrɛ ka baarakɛla la aw ka baara na aw ka cɛsirilen min mun na I bɛ se ka dɔ fɔ o la Ɲare. D'accord. Moro Mohamed hakilina ye c'est vrai mɔgɔw kalannenw de bɛ kɛ mais ministre bɔra ka fɔ sisan yurugu kɛlɛli fɛn min don a compliqué len don a ye yɔrɔ dɔ fɔ surtout là c'est très important o nafa yurugu kɛlɛ yɛrɛ fanba ye ɲɛmɔgɔw ta de ye a b'a fɔ volonté politique a fanba ye o de ye bon n'i y'a jateminɛ Mali constitution kɔnɔ constitution kɔrɔlen fara constitution kura in na a fɔra ko le président il a toujours le président est chef suprême des armées de la nation président de ye kiiritigɛlaw bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye donc n'ale de ye ale de bɛ se ka pression kɛ k'a fɔ n bɛ fɛ aw ka nin kɛ tan a bɛ fɛ aw ka kɛ tan donc tant que n'ale m'a jɔ ka pression kɛ hali kiiritigɛlaw ka justice ka yɔrɔ yurugu kɛlɛli kɔni a bɛ taa so bon bi an ɲɛ b'a la alhamdulilah o de parce que a ye président la transition Assimi y'a ka hakilina yira o yɔrɔ la k'a fɔ vraiment yurugu kɛlɛli ye Mali priorité la o de kama kɛlɛ in bɛ ka ɲɛ sɔrɔ maintenant ne yɛrɛ ka hakilina na sinon anw ka hakilina na pour que yurugu ka kɛlɛ an b'a fɔ ko fɔlɔ an bɛ fɛn min ye ko numérique fo jamana baarakɛlaw ka numérique n'u numérisera sisan I b'a ye caman bɛ bɔ ɲɔgɔn la quoi fɛn minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ a ka kɛ wari cɛ ka na ye services ka bolo kan a ka kɛ wari ka tɛmɛ ni chiffres ye machines ni fɛnw ye fo ka don baaradaw ye o bɛ kɛ sababu ye ka caman b'a bɔ a kun na a dɔ fana ye jumɛn ye jamana baaradaw n'o ye baarakɛlaw ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan pour que jamanadenw mago bɛ se service public minnu ma papier kow la ani ko wɛrɛw la pour que a sara ka teliya mɔ misala n'i taara mairie la sisan dɔw la k'i tɛ ka papier dɔw bila i tɔgɔ la I b'a sɔrɔ a bɛ temps ta donc fo fɛɛrɛ ka bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to olu bɛ se ka teliya o bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ dɔɔnin quoi o ye a dɔ ye a dɔ fana ye mɔgɔ caman y'a fɔ cogo min na n'o ye ka ɲangili kɛ ɲangili yɛrɛ kan ka kɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ mais an ma hakili sigi k'a fɔ ko ni ɲangili ma ka bi kɛ a ka kɛ u b'a fɔ cogo la ko l'état de la justice n'est pas l'état des justiciables an dusu mana bɔ cogo o cogo an kana fɔ ko bɛɛ ka minɛ an dusu mana bɔ cogo o cogo an kana fɔ ko bɛɛ ka minɛ bon parce que kiiri ye fɛn min ye kiiri kan ka taa ni hakili ye a bɛ se ka kɛ min bɛ bolo la a bɛ se ka kɛ dingira kan a bɛ se ka a nɔ tɛ ko la o de kama a ye yurugu la enquête bɛ taa caman kɛ. Ayiwa waati bɛrɛ t'an bolo mɛ dakuruɲɛ kelen na an bɛ yɔrɔ min na sisan maaw de bɛ yen maa ladirilenw de bɛ yen min bɛ nin baara dɔn sɛgɛsɛgɛli baaraw ni fɛnw nka e yɛrɛ bolo mun na o maaw tɛ bila ɲɛma bari sabu ni mɔgɔ min bɛ baara dɔn o de kan ka taa ka bila yɔrɔ la mun b'o gɛlɛya kɛ hali bi Mali cɛkɛdaw kɔnɔna na maa ladirilenw olu tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dakuruɲɛ kelen na kuma b'i bolo. o ye n y'a fɔ o ye volonté politique yɔrɔ de parce que ɲɛmɔgɔw tun b'a faamu k'a fɔ an kan ka n'i y'a jateminɛ ɲɛmɔgɔ de kɛra élection bɛ kɛ très généralement élection ninnu bɛ kɛ pour yurugu de bɛ kɛ pour que ɲɛmɔgɔw ka sigi alors est-ce que olu bɛ se ka yurugu kɛlɛ wa bon o ma nɔgɔn quoi donc bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko o de bɛ ka ban dɔɔnin an bɛna s'a ma mɔgɔw bɛna bila baaradaw la minnu kan ka ce qu'on dit les hommes qu'il faut à la place qu'il faut mɔgɔ minnu kan ka baara kɛ ni compétence b'u la ni jamanadenw ci quoi wa n'u bɛ se ka jamanadenw ci quoi an ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ ka taa cogo min na a bɛ na se o ma dɔɔnin dɔɔnin quoi parce que an bɛ ka taabolo min kan a b'o de yira an na quoi vraiment. Ayiwa an balimakɛ Madu Ɲare i ni ce i ni baraji n y'a fɔ cogo min na ale ye dugudenw dɔ kankɔrɔsigila ye ka bɔ Bamako an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna aw balimakɛ Sɛki Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Sayida bolo ni jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la. Wele niño, she did be gonna babunya.